Amofo ka wali mando dante fuli mina haw bisimla mi fa production ani ondu telika kuna fondi kaneka ambi avril kalo klimuga ani sabala sambafla ani muga ani saba nyoni angado babu kono hamisa mesame fuli ku ke oyi halaka nga son hereche ka amna ko bela jilino ga halaka kisi san geregere ni ajihadi ani amashibama ka hineke anga furu bela jilila kata chugunyimandi ambema aklaka basiki ka osabati anga jamana kono anje fanto bela jilila Otemeni ko fe sisa amina do babu were konnana ni oye kunafuni ambe anga kunafuni ka damne mbajangara ka ufino afrika lu klita nani temenina yenko olu chama mbora nika uka dusma kasika ira ko sabu yake ko dogo kunfla ani ko kuranti yara ula ko sabla lakana bali huchali lu uka yorola kada wala kan ko kuran ko manga tike uka yorola ukonna na uka prefe ni oye amadun mege ali bora kasika mugoni u akili ira nyokona ani fana haya ira kafo ko kuna funika be alasi uka sanfe mugoma Maître Balance Siribe, allé greffier en chef dire kofino, avril kalo klitan duru temenina, dire duguere konana ale minena mgodo fe, nikatana yorola yoro masika lakudo, ani aminena kunkele mina ofana masika lakudo. Okonana animano huluya yini anga jamana nyemogo fe kasika fere yini nikola, kusabla sangani awagati bela jilila mgo debita katanu yorola yoro masika lakudo, kunyete soro ula, wako mgo munubi fanani ulusira kayi kuku me mogo munu bulu ko ferete soro o fanana kanga jamana nyamogo ka laje ko kasika nya soro ni kula ani mi Maître Balance Siribe akasika sigi aka demela chugumi Balan masala alebe kangaba au cercle de fait avril kalo klitan ani woro temenina yengo oluye tasuma do gendarme ka yoro lahni abefo o mauka poste de sécurité la ko sababu yake ko finiti la ko kube ka chinois munube damanda bara la ka yoro la ko lube ka ulakana kada wala kan o tasuma do gendarme ka yoro la ko sabula chinois be ka bara munke ka be ka ke sababu yo ga seneke fen ko olube ka tie ani fana ku ka sigida yoro ko olu fana be ka tie ku ba yini gendarme fe olu ka sika yoro bla ko ka to unishino ni nyogonche bololo siro sanfala la ko yira la ka foko binkera anga finitigi la ko la tesit marala kone okera sababu ye finitigi la ka mogota ani wolonvla ani civil mogo nani ko olude sara bingali wale fe ani ko finitigi la ka mogo konoto ko lu nyamatuna ku nyamasika soro ula okonna anga kelebulu nyamogo ni oye état major général des armées avril kalo kletan ani wolonvla haleya ira ka foko ni kuma munome ka foko chiente ala ko munumunu kawnedu Lakana balia sababula ani covid bana hutemelen kofe kafara koma taxi ani batexi gelea mumbe oluka yoro la hiente myemogo alea ira kafo ko nyine mekalo klifolo kula dala kula san ku be nyene jemuke ani ube fini mugla mekalo nyene je hukum konna ko nyine sanku otenake kada ni gelea nunka ngako farkolo nyene je mini ube ukena be fo o ma ko coupe corpu ko ube na uke duni andatola ni alakaje Namore amitaka ko kan kibaru la kabni avril kalo klitan ani duru temenina Sudan jamanana kelebolo fla holu kun karila nyogona jamana maralikula ni oye General Abdel Fattah al-Burhan aleni General Mohamed Hamdan Daglo ameti holu kun karila nyogona jamana kula ni oye kera sababu ayirala ka foko ukani kele nusinfe ko labtani su kononto ko mugu jugu dona yino ko foka ke sababu bibina ko labtani so bisaba ani kononto kuna furu ya ira ka foko oludi datuguleno wa fana ko labtani so dola ko jite yoro dola ani fana ko kuranteno ali bi ni kelen kunyala hayrala ka fo fana avril kalo klita ani woro ni obena karima ko union européenne mogo oluye laje doke holajen konna na ya yini ni kele baga nufe ko kasika dansigi kelola ani fana o temenen ko fe Européenne mogo ka diplomatie nyemgo ale ayira ka fo ko teneni obena avril kalo klita ani wolonvla ma ko binkera
Union Européenne mɔgɔ ka lasigiden min sigilen bɛ Sudan jamana kan ko bin kɛra o kan nga ama a binkali suguya ka o perepere latigɛ hali bi ni kɛlɛ kunya fana na tarata don avril kalo tile 15 Japon jamana na min ye diplomasi ɲɛmɔgɔ ye minnu bɛ G7 la olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ u ka lajɛ kɔnɔ u y'a laɲini ni kɛlɛbaga ninnu fɛ k'u ka se ka kɛlɛ ninnu ka a dabila joona k'u bɛ nin waleya in kɔn wa ONU fana hale y'a yira k'a fɔ k'u ka nin kɛlɛ na ko tile 5 kɔnɔ ko mɔgɔ 500 ko olu de sara kɛlɛ kunkɔrɔ ani fana ko mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 800 ko olu de jukina ani fana ko mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ bibi na minnu bɛ ka Sudan jamana ko k'a bila ko ka taa u dafɛdugu jamana dɔw la. N'an bɔra an bɛ taga Brésil jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Luiz Inácio Lula da Silva ale ye jalakili ta ka ɲɛsin États-Unis jamana ma ani Union Européenne mɔgɔw ma ko sababuya kɛ ko Russie ni Ukraine olu ka kɛlɛ juguya ko sababu bɛ ka bɔ olu de la k'u kan ka se ka fɛɛrɛ de tigɛ walasa ni jamana kofɔlen fila u bɛ se ka kuma bɛnko la cogoya min na ko ni jamana kofɔlen ninnu ko u kan ka se ka fɛɛrɛ de ɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn sinsin ni jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ. An b'an ka kunnafoni ka kuncɛ ni Burkinakaw olu ka kibaruya ye avril kalo tile 15 ani a 16 bingali wale taara ka ɲɛsin u ka jamana yɔrɔ dɔw ma ni o kɛra sababu ye a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ caman ko olu sara ani mɔgɔ caman fana ko minnu fana jogina nka banbagaciw ka yɔrɔ fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 70 k'olu de sara ni ko senfɛ. An lajɛbaga n'an lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ k'a fɔ ye o kɛra nin an bɛ foliba lase aw ma aw ka lamɛnni ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.